ye ka yira k'a fɔ min ye sariya ɲangilibaliya ye ko a bɛ sira d'u ma u ka bɔ jamana kɔnɔna na o waati kelen ka mɔgɔw ta ka tununu ye kalo 3 mɔgɔ t'u ta yɔrɔ dɔn foyi foyi ka jamanakuntigi minɛ k'a jagoya a ka fanga bila nin bɛɛ kɔfɛ tile 3 dɔrɔn ka tila ka na a fɔ tuguni ko ka ni sariya sugu voté jamana kɔnɔdenw ɲɛkɔrɔ yala aw yɛrɛ bɛɛ ma jamana kɔnɔdenw janfa wa min ka di da ye b'o fɔ janfa kɔrɔ min ye comme n'Ala y'an da ma janfa kɛ et puis an bɛ Assimi fo nous lui réaffirmons notre soutien c'est un patriote et c'est un imperturbable mais aussi c'est vraiment aujourd'hui il y a un troisième qualificatif mais nous faut à une conférence de presse maintenant mi fille Kramo tu peux dire ce que tu veux, mais mi m'est intéressé, ça c'est l'opinion. Tes questions, je n'ai aucun problème pour répondre. Ni loi mi fleni a voté rabi, mais ni projet de loi imbe a kachakalo sabaye. Donc vraiment avec un info, jamana te marché ti. Wakati do be sharia nana. Wakati chama de bege mo dabe sharia kumala. Commission mi be no commission lo be wele ka be labe. No bana tuma mina o kofe yana kana plénière la. Ni bara num bela jelen kofe. Il kuma famo yana kana plénière la ni bara nuko abe di bem be ka papier la di amanama mumbala mi mbala ni mi mabe bitafo mo shite jawo ka voter donc au bara be ko fe ministre bi tlaga nyinga muna yeni fo be ko fe tlaga journaliste be be misal go fo do lente comme sonté donc au bara be kera sharia ko mo kono donc jamana do munu ni bi même nanti député mais en transition député a bara la ni hakilla ni la nyini munu ye o wajibi de on la baw nin tun ye Isaka Jimi ye ale kɔfɛ min ye anw yɛrɛ balimamuso ye olu tagara kunnafonidilaw tɔgɔ la n'o ye grand sœur Aramata ye an ye ale fana ɲininka min sɔrɔla a da an k'o fana lamɛn. Ne tɔgɔ Aramata Diawara n ye journaliste ye mais en même temps n fana bɛ CNT la parce que journaliste ka ɲɛmaaw tun ye an damadɔ suganti pour que an ka taa kuma médiaw tɔgɔ la CNT la an mɔgɔ 2 bɛ CNT kɔnɔ mun ye vote ye olu kɛra nka mɔgɔ 2 sɔrɔla k'a fɔ olu ma sɔn amnistie vote ye e b'o la ni maa min ye ɲininka vote min ye loi ko in yɛrɛ ye hakilina bɔra min CNT de don ou bien ministre de la justice de nana. Bon hakilina in bira ministère de la justice la a ma daminɛ fana bi ministre de la justice la dɛ depuis ka Sogema kɛ ministre a tun bɛ sira la ka na donc kun fɔlɔ u nana a bila CNT ka tabali sanfɛ commission min b'a kunna n'o ye commission de loi ye o ye siɲɛ 2 ou bien siɲɛ 3 ko olu ma tila baaraw la donc ka bila siɲɛ wɛrɛ plénière ɲɛ donc a bɛ sira la mɛnna dɔɔni parce que a bɛ a fɔlɔ yɛrɛ min ye i bɛ ka taa fanfɛla ye o amnistie yɔrɔ in o tun bilalen bɛ yen k'a sɔrɔ Nbadaw yɛrɛ ka ko ninnu ni Mukutari Wade ka ko ma kɛ c'est pour que ka yira k'a fɔ ko a bɛ sen na a mɛnna dɔɔni. Sariya in nalen a kumaw cayara jamana kɔnɔdenw dɔw y'a yira k'a fɔ ko a ko kɛra k'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw ma bɔ a kalama nka e yɛrɛ ye mun faamuya a la yan'a vote bɛ kɛ. Bon yan'a vote bɛ kɛ fɛn kelen b'a la min ye anw tɔɔrɔ. An mɔgɔ 2 yɛrɛ minnu ko an ma sɔn salaya ni an 2 yɛrɛ de ye journaliste ka mɔgɔw cilen ye non CNT la ne ani Dramane Aliyu Kɔnɛ an kɔni ye min y'a la n'a ma bɛn anw ma n'a fɔra sisan ko k'o ka kɛ jamana in kɔnɔ tuma bɛɛ mankanw mana wuli fɛn dɔw mana wuli dɔw bɛ taa yɔrɔ dɔw kari u bɛ taa mɔgɔ dɔw ka minɛnw kari mɔgɔ dɔw yɛrɛ ɲɛ bɛ bɔnɛ a la dɔw ka nafolo bɛ taa fu falaki n'a nana se ko anw bɛ Mali kɔnɔ an b'a fɔ ko bɛjɛ fanga hali dina a fɔra ko mɔgɔw ka a kɛ kana don maa gasi la kana maa tɔɲɔ a fɔra salaya kɔnɔ a fɔra dina fana kɔnɔ ni i ye ko dɔ lase maa ma kiri bɛ bɔ i la i kan ka se ka a tigi ladon k'a tigi labila a ka segin a ka ko ma cogoya min na n'i ye tiɲɛni don mɔgɔ kun diyagoya i ye tiɲɛni min don a kun i ka wari d'a ma tuma dɔ la yɛrɛ wari dɔw bɛ fara kan tubabu b'a fɔ ma dommage intérêt parce que i y'a tɔɲɔ i y'a ka a nafolo tiɲɛ i y'a minɛ a ka minɛn tiɲɛ e min kɛra sababu ye k'o kɛ e kan ka ɲini ka i kiri bɔ ka i ɲangi i ka kan ni min ye o bɛ fɔ e ye e ka kan ka min d'a tigi ma o bɛ d'a tigi ma bon anw ye sala in lajɛ an ye k'a fɔ yɔrɔnin o t'a la bari sala ninnu 2 bɛ min fɔ min ye i bɛ ka taa waati ye ani min ye bandaw ni Mukutari Wade ta waati ye ko maa o maa sen yɛrɛ o la ko olu tɛ se ka ɲangi u tɛ se ka wele kube la o tuma n'a fɔra u tɛ se ka wele kube la salaya tɛna bɔ kiri tɛna fɔ ne ko mɔgɔ minnu tɔɲɔna olu bɛ k'a la jumɛn ye a bɛ comme olu de ta kɛra fu falaki ye olu ka hakɛ tɛna dɔn a tɛ bɛn n'i y'a lajɛ adamadenya yɛrɛ dama na n'i bɛ fɛn faso yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ ka sigiɲɔgɔnya ka diya o k'a sɔrɔ salaya bɛ yen min ka kan min ye a ka kɛ min man kan min ye o ka n'o tigi sɔrɔ bɛɛ fana ka kan n'an ko salaya bɛɛ de dama ka kan salaya kun i ye nin hakɛ in kɛ a sɛbɛnw bɛ yen u bɛ min wele kɔdi olu bɛ yen n'i ye nin waleya in kɛ i kan ka ɲangi ni nin de a dɔw ye kasobon taga b'a la a dɔw wari de bɛ sara a dɔw a 2 bɛ yen mais n'a fɔra ko nin ka kɛ ten an ye journaliste damaw don an tɔɲɔgɔn minnu tun bɛ baara kɛ ORTM na ne ko n'a fɔra ko mɔgɔw bɔra
dɔw ye mɔgɔw bɔ dɔw ye mɔgɔw labɔ k'u ka marché est-ce que marché tɔgɔ k'a ka taa mɔgɔ ka mobili jeni k'a ka taa mɔgɔ ka baarakɛminɛnw suɲɛ olu tɛ ɲangi ya olu tɛ ɲini u tɛ ɲangi bari sariya b'o de fɔ u tɛna ɲini pour que k'u bila juge ka disposition na k'a fɔ k'u ye tiɲɛni min kɛ u k'a sara o tɛ kɛ filanan hali n'a fɔra ko dɔw minɛnen bɛ bi ko kiiri kan ka bɔ olu kan waleyaw minnu kɛra a kuma kun kɔrɔ olu fana olu bɛ labila. yanni ka se ɲɛfɛ ne hakili la jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ani bandaw olu ka fanga bilali ko in bɛ don o de kɔnɔ ou bien hali wulikajɔ min kɛra assemblée jeniniw ni ORTM olu bɛɛ bɛ don a kɔnɔ wa. olu bɛ don a kɔnɔ bari a fɔra waleya minnu kɛra o hukumu kɔnɔ n'o tɛ n'i y'a lajɛ ni ye ne yɛrɛ Ramata ɲininka n'i y'a lajɛ sɔrɔdasi minnu farala ɲɔgɔn kan n'u taara ka taa IBK lajɛ o ka bɔ fanga na assemblée nationale o sen ka bɔ a la gouvernement démission ka randi n'i y'a dɔn olu dama ma ne tun bɛ se ka sɔn ko dɔw mais waleya wɛrɛ kɛra kɔnɔ ne kɔni m'a ye k'a fɔ ko sɔrɔdasiw taara ORTM kari m'a ye k'a fɔ ko sɔrɔdasiw taara assemblée nationale kari i kuma faamu donc n'a tun danna olu kama u k'a fɔ mɔgɔw ka fɔ ka bɛnw kɛ kɛlɛ wɛrɛw kana bɔ a la donc an bɛ nin kɛ ten pour que mɔgɔw ko ka sumaya an ka a tɔ lajɛ jima jɔlen na nin dɔw nka mɔgɔw bɔra ka taa mɔgɔw ka bolofɛnw tiɲɛ ka mɔgɔw bolofɛn jeni ne ko journaliste min bɔra ORTM olu de tun ye IBK wa IBK ka ministre ou bien IBK somɔgɔw ou bien maa wɛrɛ wa u y'u wɔsi de kɛ k'u ta ɲini donc an bɛ to ka nin kɛ Mali kɔnɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a sariyaw caman bɔra ni si caman kɛra bilen mais min y'a gɛlɛma yɔrɔ ye n'a tilala k'a fɔ ko an bɛna lajɛ gouvernement bɛna projet de loi dɔ fana bɔ n'o bɛ kɛ salaya kura wɛrɛ ye donc minnu tiɲɛni donna minnu kun Mali faso jamana o b'o sara jamana ma tiɲɛni kɛ faso ma tiɲɛni kɛ o ɲɛma ninnu ma tiɲɛni kɛ o olu ma taa mɔgɔw ka mobiliw jeni u ma taa assemblée jeni u ma taa minɛnw suɲɛ o tuma e bɛ se k'a faamuya cogo di n'an ko sisan salaya ka kɛ bɛɛ ni min ka kan o ka kɛ ye donc sisan a bɛna kɛ cogo di don o don ni mɔgɔ bɛna bɔ ni tiɲɛniw bɛna ta kɛ bɛɛ bi ayi nin kɔni n'an kɛra yɔrɔ maralatigi ye anw de bɛ ɲɛma n'an kɛra ɲɛmaw ye baasi tɛ an bɛ salaya bɔ an ye ko kuntan min kɛ waati kɔnɔ o bɛ diya passe i n'a fɔ an ma fɔ i jamana bɛ taa jɔ n'o kungo ye donc ni ne taara e ka so sisan ka taa suɲɛni kɛ ni ne minɛ n ko ne bɛ taa kubɛn n bɛ taa polisi la n bɛ taa gendarmerie la n bɛ tila ka taa juge fɛ yen a ka ca Ala fɛ n bɛ taa kaso n bɛ tila ka kiiri bɔ ne ye min suɲɛ o bɛ na segin ma n kan k'o segin ma ka tila ka amadu yɛrɛ bɛ se ka fara kan m'o di min ye kube yɛrɛ musakaw ni fɛngɛ n kan k'o fana di n'a fɔra ko an ka to tuma bɛɛ k'a kɛ ten k'a kɛ ten k'a kɛ ten a ko dɔw ti ɲɛ sa an k'a lajɛ Sanogo ka problème nani a ko labanna cogo di dɔw bɔrɛna u ɲina kuma laban taara kɛ u bɛ taa kuma mɔgɔw somɔgɔw fɛ gouvernement taara wari dɔ ne di olu ma kiiri banna ten dɔw y'a kɛ jɔn m'a kɛ minnu kan ka ɲangi u tɛ ɲangi ne ma taa la ne kɔni bolo an b'a fɔ min ma kana ko justice ne m'o y'a la e ko ni a tun danna IBK ni ka démission ko ma ani bandaw e tun bɛ se k'o faamu an dun b'a dɔn e ka démocratie ko ka bon e b'o faamu cogo di en tant que démocrate non c'est-à-dire que problème min bɛ yen n'u ko n'i b'a fɔ salaya kɔnɔ tugun ka na coup d'état bɛ fɛn fila de ɲini n'aw ye fanga minɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kalata ye a bɛ fɔ n'i nana i n'a fɔ min kɛra Laginɛ kɔsa in fɛ i b'a fɔ ko constitution i b'o wuli ka bɔ yen i bɛ tila k'a fɔ fana diyagoya président bɛ bɔ fanga i yɛrɛ dɔn minnu bɛ salaya kow ni fɛnw kɛ u bɛ ko caman kalama u ka tugu kan tilennen donc a fɔra ko comme Mali kɔnɔ bien vrai chef de transition kɛra mais a ma fɔ abadan ko constitution ka wuli ka bɔ a la constitution bɛ yen chef de transition bɛ yen ka fara kan fana a fɔra ka olu ma i bɛ ka diyagoya bɔ baara la dɛ i bɛ ka yɛrɛ ye lettre sɛbɛn ka yira k'a fɔ ko ale bɔra baara la a yɛrɛ ma donc n'i y'o lajɛ salaya kɔnɔ coup d'état tɛ anw bɛɛ bɛ se k'an ta faamuya a faamuya cogo la anw kɔni y'a dɔn o la a ka fanga kɔni gosira a la mais a bɔsi cogo n'a ka démission lettre bi ou bien n'a ka démission lettre o différence bi dantigɛ b'u ɲɔgɔn cɛ kɛlɛw tɛ donc n'i ye démocratie fɔ démocratie yɛrɛ fɔlɔ fanga yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogoya min na an ka cɛ ko Mali kɔnɔ tuma dɔ la fanga yɛrɛ bi dɔw bɛ taa wari di mɔgɔw ma voter ɲɛ o bɛɛ bɛ kɛ o bon n'i y'o fana lajɛ waleya ɲuman tɛ démocratie kɔnɔ mais ne kɔni bolo démocratie kan ka fɛn fɔlɔ min sigi fasodenw bɛɛ o ye saliyaw ka ba i bɛ ne ɲininka ne ka saliya bato hali ni n bɛ mobili boli n bɛ moto boli n kan k'a kɛ cogoya min na permis kan ka ye n bolo ne kan k'o bato n kan ka n ka lɛnkow sara min man kan ka kɛ ne ni adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ saliya kɔnɔ n man kan k'o mais o kɔrɔ ye jumɛn ye o kɔrɔ ye ko ni dɔ ye ne tɔɲɔ n bɛ se ka taa n kalifa polisi ni gendarme ma ka tila ka taa n kalifa juge ma olu k'a yira k'a fɔ tiɲɛni na nin kɛra n'a a ma bɛn a tigi kan ka ɲangini nin mais n'o t'a la ma se ka ɲɛ dɛ loi d'amnistie ko kun ye jumɛn sisan n'a sɔrɔla k'a démissionnement yɛrɛ ma di laɲini kɛ kun tuguni ko ka amnistie kɛ olu ye o de ye anw ka problème ye y'a dɔn n'i y'a ye anw ko anw ma sɔn salaya nin ye amnistie ko in ye bari kuma k'a fɔ k'a amnistie min b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu ye hali mɔgɔ faga kɔnɔ mɔgɔ minnu ye mɔgɔ bololafɛn jeni mɔgɔ minnu ye mɔgɔ bololafɛnw suɲɛ mɔgɔ minnu ye mɔgɔ ka yɔrɔ kari ka taa n'u ka minɛnw ye k'olu kana ɲangi baara filɛ dɛ n'an kɔni ko salaya n'an ko bamanankan ko justice a t'a la an y'o yɔrɔ de lajɛ a ma bɛn yɔrɔ filanan fana min y'a dɔn k'a fɔ an y'a yɔrɔ lajɛ an y'a kɛ fɛn sɛbɛn dɔ ye an ko
an ka nin lajɛ ɲɛma jɔlen an ye journaliste de min kɛra journaliste la a don an b'a depuis IBK ka fanga bantɔ marche bɛ kɛ dɔw wulila ka taa u y'a mɛn k'a fɔ ko a bɛ comme journaliste bɛ fɛ ka fanga ta Kati dɔw taara Kati u ɲangira yen dɔw ka minɛn minɛn'u la dɔw dun datugura k'u bila ko parce que journaliste don u ka tila ka bɔ tuguni ka segin ka taa k'u bɛ taa monument d'indépendance la ka taa fɛngɛ ninnu suit an baarakɛɲɔgɔn ninnu n'an tɔɲɔgɔn n'olu fana ye journaliste olu bolila u ka minɛnw na u bololafɛnw na ORTM kɔnɔ u yɛrɛ tɔgɔla bololafɛnw dɔw ka mobili dɔw ka moto ani u ka baarakɛminɛnw i t'a kun dɔn i t'a fɔn dɔn e bɛ taa bɛn a ma dɔn k'a kari ni bɛɛ kɛra y'a yɛrɛ dɔn taa siɲɛ fɔlɔ marché dɔw bɛ ka kɛ an journaliste ɲangira la kojugu n'i y'a lajɛ i bɛ démocratie yɔrɔ lajɛ ka tila ka an journalistes fana ka problème lajɛ n'i ye salaire in kɔnɔ a fila bɛɛ sɔsɔlen bɛ salaire in nɔfɛ donc n'i y'a lajɛ an ye papier kalan an y'a lajɛ an y'a faamuya cogoya min na an ko ko a tiɲɛni na a ma ɲɛ démocratie fana don dɛ CNT la maaw ka ca ni anw ye olu ko ko olu sɔnna mais mɔgɔ min sɔnna a bɛ est ce que mɔgɔ 94 mɔgɔ fila anw ko ko an tɛ aw journaliste fila de ma sɔn voilà mɔgɔ fila wɛrɛ bɛ yen olu ko ko u da t'a la o m'a fɔ an sɔnna o m'a fɔ an ma sɔn n'u b'o wele ko abstention an lamɛnbaaw nin tun ye Aramata Jawure ye ne hakili la a ye faamuyaw sɔrɔ a la nka kɛnɛ kɔnɔ sa min ye minisiri yɛrɛ ye anw ye an ma don a la ka interview demander a fɛ a sɔnna k'a di maa wɛrɛw ma nka a ma sɔn k'a di anw ma an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan komi sariya ko kuma de don tuma dɔ la ni i tɛ sariya cogo dɔn o man kan i k'i da don a kuma na o de kama an y'a ma don avocat dɔ la n'o ye maître Kɔtɔ Tarawele ye ka se ka a ɲininka amnistie tubabukan don mais n'i y'a yɛlɛma an ka bamanankan na e bɛ se ka kɔrɔ jumɛn d'a ma maître Kɔtɔ Jawara loi d'amnistie tɛ an ka todunkan na o ye sariya ye sariya min bɛ kɛ sababu ye ka yafa kɛ maa ma maa min ye wale cɛjugu kɛ loi d'amnistie ye tɛ fɛn wɛrɛ ye o ye o sariya in de ye ka yira k'a fɔ maa mun ye waleya in kɛ depuis août 2020 président ka Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga benni la fɛn fɛn kɛra o kɔnɔna la a ɲini yafa ka kɛ o maaw ma o waleyaw la o waleya dun fɛn fɛn kɛra a bɛ sariya de sɔsɔ donc nin ye sariya ye dɔrɔn sariya min bɛ a ɲini yafa ka k'u ma o yafa in kɔnɔna in na u nɔ tɛ se ka minɛ k'a fɔ président kɔrɔ in ka fanga dafirili fo ka n'a bila an bɛ bi min na fo don nalenw yɛrɛ u nɔ tɛ se ka minɛ o la hali n'i ye maa de fɔ i nɔ tɛ se ka minɛ hali n'i ye dankari jamana ka nafasɔrɔ bolo de la i nɔ tɛ se ka minɛ même n'i ye dagun lase jamana kɔnɔden ma i nɔ tɛ se ka minɛ yafa ka kɛ o maaw bɛɛ lajɛlen ma o de ye loi min b'o kɛ an b'a fɔ o ma tubabukan na ko loi d'amnistie a nanzarakan na sariya min bɛ yafa kɛ maa ma maa min ye wale cɛjugu kɛ a nɔ kana se ka minɛ a tigi ka tɛmɛna ka adamadenya ye komi a ma deli ka ko kɛ a to dunkan yɛrɛ yɛrɛ ye o de ye yafa ka kɛ a ma wale jugu kɛba ma o bɛ kɛ ni jamana kɔnɔdenw ka maa sugandilenw ye mais an bɛ bi bolo min ka CNT min bɛ o CNT de bɛ n'o baara in kɛ maa mun bɛ yen bi n'u bilalen bɛ députéw an b'a f'u ma an ka to dunkan la député ladigiw de don parce que députéw tɛ o ma surunya ka kɛ députéw ye mais député ladigiw de don Jawara o député ladigiw olu de bɛ na ni sariya in ta ko yafa ka kɛ maa ma ye dankari bɛ k'a ka fanga la o dɔrɔn tɛ ko ko kɛra a kɔnɔna la a ko bɛ yen n'a bɛ ta kɛ sariya sɔsɔli la yafa ka k'u ma o tigilamaw n'o kana se ka minɛ maa minnu yɛrɛ bɛna o sariya in ta n'o ye CNT min b'an bolo bi n'a bɛ député ladigi ninnu an bɛ ɲininkali kɛ fɔ o maaw yɛrɛ min ka kan n'u bɛ k'a ta bi est ce que u ni nin tali in ka kan donc Jawara kuma la surunyana maaw k'a faamu sariya min bɛ na ni yafa ye ka se militaires ma hali maa wɛrɛw ma maa minnu ye dankari fanga la tiɲɛli fɛn fɛn kana se bi ma hali don nalenw na u ka continue u ka hadamadenya fɛ u n'o kana se ka minɛ. Maître i ko député ladigiw ni loi d'amnistie ma ɲɛ a bɛ ta o de kan ka ta minnu ni jamana kɔnɔdenw y'u sugandi ka taa wasabulon kɔnɔ o ye jamana kɔnɔdenw kumanda ye nka komi sariya fana an bɛ waati min na i ko sisan yamaruya dira ninnu ma u ka loi ta n'o ye sariya kisɛw ye yala i bɛ fɛ k'a fɔ de ko qualité jɔyɔrɔ tɛ ninnu bolo ka se ka nin sariya in wuti wa. Voilà, Jawara n bɛ fɛ ka o de fɔ parce que sariya min bɛ nani yan sariya ka kan ka ta jamana kɔnɔdenw ye maa mun ta u ka u kumabɔ u ka kɛ u kumanda ye u ka kɛ u jɔda ye o ti
maaw ye wasaden minnu taara kalata kɔnɔna la o wasadenw ye député ye o wasadenw de bɛ jamana kɔnɔdenw o n'u kumaniya o n'u de fana ka kan ka sariya ta sariya min bɛ yen nɔ ni a labatoli bɛ kɛ o jamana kɔnɔdenw kan bon bi n'an y'a ta an k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ CNT min bɛ yen bi maa fɛn fɛn b'a kɔnɔna la kalama ta k'a maa si lase u numera de o tɛ fɛn wɛrɛ ye militaire minnu ye surasi minnu ye fanga ta o n'u ye sɛbɛn ta décret ta ka maaw ta u tɔgɔ ma k'u bila ni CNT in kɔnɔna in na CNT in ye Conseil national de la transition o ye sigida de bamanankan yɛrɛ la le conseil la sigida bolo de don min bɛna na kɛ député ladege ye wasadenw ladegelen mais wasadenw tɛ o ma ta jamana kɔnɔdenw fɛ o ye kelen ye u bɛ CNT min kɔnɔna in na o tɛ fɛn ye ko fɛn min yɛrɛ fɔlen bɛ anw ka sariya sunba fɛ n'o ye constitution ye i bɛ constitution ta k'a lajɛ i tɛ CNT y'a kɔnɔna la donc fɛn dilanlen de wagati kɔnɔ ka se ka wagati kɔnɔna in fɛn dɔw kɛ maa dɔw hakilina ye baaraw ka se ka kɛ a fɛ mais k'a fɔ k'a bɛ ka kɛ an ka sariya sunba ka fɔlenw kɔnɔna la an t'o kɔnɔ an tɛ sariya sunba ka fɔ kɔnɔna la kuma lasurunyala ka yira k'a fɔ bi maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ CNT kɔnɔ bi n'u bɛna nin baara in kɛ ka sariya sen ta min bɛ yafa kɛ ninnu ma Jawara o sariya sen yɛrɛ min de don n'an b'a fɔ ma loi d'amnistie n delila k'a fɔ yɔrɔ caman jamana in kɔnɔ a sariya sen yɛrɛ b'an ka constitution sɔsɔ parce que ni coup d'état kɛra maliyɛnw kana ɲina fɛn ko hali n'i ye sariya sen ta k'a fɔ o sariya sen k'a fɔ k'a yafara maa minnu ye coup d'état kɛ anw ka sariya sen ba in n'o ye constitution ye ale de bɛ an ka Mali kɔnɔ sariya bɛɛ sanfɛ sariya t'a sanfɛ o de ko n'i ye coup d'état kɛ coup d'état tɛ fɛn wɛrɛ ye ka fanga daraki ni marifa ni fanga ye ka bɔ maa bolo maa min jamana kɔnɔdenw y'a ta an b'a fɔ o ma ko coup d'état n'i ye coup d'état kɛ fo ka taa fɔ k'i sara ara i salen kɔfɛ coup d'état in sariya foyi tɛ se ka na min bɛ se ka na fɔ maa min y'a kɛ ko yafa ka ko ma o de la an b'a fɔ an ka tubabukan na hali n'a tigi ye san 1000 de ka a kun fɛ ou bien hali n'a ye san 1000 k'a nɔ ma minɛ don min na ni wuli kɛra a nɔ bɛ se ka minɛ o de la an b'a fɔ ko le coup d'état est un crime imprescriptible o b'a yira k'a fɔ coup d'état n'i y'a kɛ yafa tɛ se ka k'i ma i mana san 1000 kɛ cogo cogo i nɔ bɛ se ka minɛ prescription ko t'ale la o b'a yira k'a fɔ ko coup d'état ye waleya cɛjugu de don waleya cɛjugu min de don an ka constitution kɔnɔ waleya foyi t'a sanfɛ parce que crime min de don ala k'a dan a cɛjuguya ko jugu ma a yirala k'a fɔ ko n'i y'a kɛ yafa tɛ se ka k'i ma mais an ka jamana in kɔnɔ n'i y'a jateminɛ bi an bɛ yɔrɔ min na bi coup d'état min kɛra n'i y'a ta k'a lajɛ bi an bɛ 4nan fo 5nan mais maa ma deli Mali in kɔnɔ yan nɔ ka taa jɔ kiri bonda kan k'a fɔ k'a nɔ minɛlen filɛ k'a ye coup d'état kɛ yɔrɔ o ye sariya sɔsɔ fɔlɔfɔlɔ ye jamana in kɔnɔ kunun an bɛ ka o de ye bi sariya mana t'u fɛ cogo cogo n'u b'a fɔ sariya min ye yafama sariya n'u b'a fɔ ko loi d'amnistie a b'an ka constitution in sɔsɔ constitution bɛ a sanfɛ wa o b'a sanfɛ Jawara an delila k'a fɔ hali maa wɛrɛw de da delila ka sa c'est à dire n'u ye sariya ta loi min bɛ constitution sɔsɔ a bɛ comme o loi i ye fu de ta tant que constitution ye min fɔ ma c'est comme u ye gabakuru de bon k'a fɔ ko karisa ye coup d'état kɛ aw taara wasadenw nana sigi ka sariya sen ta k'a fɔ ko sariya sen yafara nin ma k'a sɔrɔ an ka constitution ko yafa tɛ se ka k'a tigi ma donc a bɛ comme u ye sɛbɛn ta sɛbɛn min sɛbɛn fu de don dɔrɔn parce que a fuya yɔrɔ ye mun ye a bɛ labato kɛnɛ parce que maa dɔw fanga b'u bolo olu ka taabolo in o de bɛ wajibiya o de bɛ labato mais k'a fɔ ko sariya de kɛlen don sariya tɛ parce que sariya min b'ale sanfɛ ni o bɛ jate ale bɔra min yɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ y'ale kɔfɔ n'o ye constitution ye a y'o sɔsɔ ni dun y'o sɔsɔ o de bɛ labato donc loi d'amnistie ale tɛ constitution sanfɛ loi de don a tɛ constitution sanfɛ a bɛ constitution duguma de hali an ka jamana b'i bolo nɔ bila sɛbɛn minnu na sɛbɛn ninnu n'an b'a fɔ a ma ko traité et convention internationaux sɛbɛn minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni diɲɛ cakɛdabaw ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛn in tɛ an ka constitution sanfɛ a b'a duguma de kuma tɛ loi ma a fɔra ko o sɛbɛn in ni Mali y'i bolo nɔ bila la n'a bɛ an ka constitution sɔsɔ a tɛ se ka lawale mais munna an bɛ sariyaw ta sariya minnu bɛ yen n'a b'an ka constitution sɔsɔ et puis an bɛ tila ka baara kɛ n'a ye coup d'état yafa tɛ se ka k'a la dɛ an kɔni bɛ se ka fan da la an bɛ se ka loi ta mais constitution ko a ko in n'i ye coup d'état kɛ yafa tɛ k'i ma a tɛ prescrit fana. Mɛti i ko ni mɔgɔ min ye coup d'état kɛ hali n'a kɛra san 1000 de ye a kiiri bɛ se ka wuli nɔfɛ mais o kiiri wulibaga ye jɔn ye sariya nɔgɛnbaw de don wa
wala jamana kuntigi kura min bɛna o de bɛ se ka a kiri da ye. maa minnu bɛ sariya labatoli la olu de ka kan bi ka kiri a waleya Jawara o ye maa jɔnw ye. an bɛ ɲɛfɔli kɛ a ka se k'a faamu. sariya ko procureur de la république, procureur général près de la cour d'appel n'u ye waleya fɛn fɛn bi sariya sɔsɔ olu bɛ se ka nominali kɛ o ko la. marifatigi ye jamana kɔnɔden de ye, a tɛ sariya sanfɛ. coup d'état mana kɛ n'an bɛ jamana kɔnɔ ko jamana min an yɛrɛ bɛ to ka min fɔ ko sariya jamana de don, l'état de droit, ni o kuma in ye tiɲɛ ye tigitigi coup d'état kɛra dɔrɔn a kɛra yɔrɔ min na o procureur bɛ fɛn in constater maa min y'a kɛ ka k'u nomina. Ah oui, k'u nomina parce que u ye dankari sariya la. Coup d'état est un crime par la constitution, coup d'état est un crime par le code pénal du Mali. an lamɛnbaw min ye wulikajɔ ye a bɛ an fɛ hali bi sigikafɔba min bolodalen don jamana kɔnɔna na ko kumaɲɔgɔnyaw ka sigi jamana kɔnɔdenw u ni ɲɔgɔn cɛ la. an ye wuli kɛ ka se an fa n'an ka cɛkɔrɔba ma Daba Jawara ale tɛ maa dogolen ye. a ye baarabaw kɛ jamana kɔnɔ ka sɛbɛnnibaw kɛ jamana yɛrɛ kunkan a ka gɛlɛyaw a furakɛli ko kunfɛ. Daba Jawara an ye wulikajɔ kɛ ka taa fɛ yen ka taa a ɲininka olu fɛla ye mun ye ni sigikafɔ in na yala ale fɛ nafa b'a la wa ni nafa b'a la nafa bɛ kɛ mun ye min sɔrɔla Daba Jawara da an ka jɛ k'o lamɛn. tɔgɔ Daba Jawara PDS président d'honneur ye. jamana ɲɛmɔgɔw ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɔrɔ da u bɛ fɛn min wele faransikan na ko assise nationale. kumaw cayalen bɛ bi jamana kɔnɔden fan caman bɛ k'i hakilinaw fɔ a la. ni mɔgɔ min ye ɲininka an bɛ waati min na ko sisan yala ni assise in kun b'a la wa. bon bɛɛ i ka radio mɔgɔ lamɛnba bɛɛ fo fɔlɔ i ye mun fɔ sisan effectivement assise nationale de la refondation ni a kuma cayalen bɛ dɔw ko a tɛ fɛn ɲa dɔw ko tɛ t'a la. an ka position ye mun ye an ka parti tɔgɔ PDS an kɔni Maliku bɛ fɔra yɔrɔ an b'a fɛ ka yɔrɔ la pour que ka an hakilinata o ka se ka dɔn n'u bɛ se ka mun ɲa Maliku la mun bɛ se ka tɛmɛ o la n'a bɛ se ka bɛn ɲa Maliku la u ka tɛmɛ o la ka Maliku ɲa. donc an tɛ se ka fɔ ko ni assise nationale ni organisera k'a fɔ ko an sen tɛ dɔ la. donc mais an bɛ se ka mun kɔni fɔ n'i y'a lajɛ a tora mun ye taa mun ye k'a fɔ ko assise nationale ko bɛna kɛ ko o conclusion ko o bɛna baara yanni transition ka ban an dalen t'o la. o de y'a to an ma taa assise ni bɛna fɛn ba ɲa parce que hali ni assise ye conclusion minnu kɛ ni président kura mun nana o n'a ka projet de bɛna bon o b'a fɛ Mali ka kɛ cogo min na o b'a kɛ ten de. donc assise ni n'a fɔra k'a bɛ na kɛ ni Ala sɔnna an ka parti an bɛ se ka taa an sen dɔ la pour que hakilinata ye mun ye Maliku la k'o ka fɔ o ka dɔn. mais an kɔni jigi t'a kan ka fɔ ko o bɛ se ka fɛn ɲa parce que n ye mun f'i ye hali ni conclusion taara o conclusion tɛ se ka bila sen kan yanni transition ka ban. transition tora 6 mois ye a tɛ se ka bila o kɔnɔ. bon n'o ma se ka bila o kɔnɔ ni président kura min nana o bɛ na hakilina de ye o bɛ ka jamana baara cogo min na o bɛ na n'o hakilina de ye ka jamana lataw sira fɛ. o tuma assise bɛnna mun kan o bɛɛ bɛ sɔn ka kɛ fu ye an ka position o de ye. komi u yɛrɛ tun y'a fɔ ko ni bɛn kɛra min kan k'a bɛ kɛ wajibi ye président kura natɔ la k'ale ko o waleya yala o tɛna kɛ gɛlɛyaba ye o fana ka baara kɔnɔ. non o se tɛ mɔgɔ si ye k'o kɛ jagoya ye président kura ma o se tɛ mɔgɔ si ye o tɛ an ka constitution na o tɛ foyi la an ka constitution b'a fɔ ni président mun nana o ka gouvernement o de bɛ politique définir o de bɛ politique mun kan ka kɛ jamana kɔnɔ o de b'o fɔ. mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔ kɛ k'a bila olu ye jagoya la o k'a ta k'o kɛ o tɛ se ka kɛ o kɔni ye yɛrɛnɛgɛ de ye. mɔgɔ caman kɔni y'a jira k'a fɔ assise nationale ka ɲi refondation o kan ka kɛ jamana kɔnɔ mais bi segin kan ka kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de ma olu ka changer u ka taabolo ka yɛlɛma e fana y'a ye ten yan. mais o kɔni bɛ kɛnɛ kan o bɛ kɛnɛ kɔni kan n'i y'a ye Mali tiɲɛnen bɛ ka se hakɛ min ma bi c'est que maliyɛnw de y'a tiɲɛ. mɔgɔ wɛrɛ mana o jamana wɛrɛ mɔgɔ mana jamana Mali tiɲɛ o malidenw de y'a tiɲɛ. donc sɔnjugu min bɛ maliyɛnw na n'o sɔnjugu y'an ka jamana bila nin dingɛ nin kɔnɔ il faut que o sɔnjugu de ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a tun bɛ kɛlɛ ka bɔ maliyɛnw de la fɔlɔ san'a ka kɛ ka jamana lɔ ni fɛnw bɛɛ kɛ ta mais fo jamanadenw yɛrɛ de ka ɲɛsin jamana ma ka hakili bɔ u yɛrɛ ka intérêt kɔ ka jamana k'u amina ko ye k'u ka baara ɲɛsin jamana ma. donc fondation bɛ daminɛ fɔlɔ maliyɛn yɛrɛ de kan ka refonder fɔlɔ n'i y'a lajɛ. i ko sɔnjugu min bɛ maliyɛn na k'o de kan ka kɛlɛ dɔw ko nin kɔni daminɛla démocratie na waati an fɛ caman bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ nka aw ye jamana in a ye caman ye a la ni mɔgɔ min ye ɲininka bi sɔnjugu in daminɛ waati jumɛn a bɛ se ka kɛlɛ cogo jumɛn. ne kɔni ye sɔnjugu ninnu daminɛna
an ka tiɲɛ fɔ sɔn jugu ninnu daminɛna a mɛnna démocratie nana sɔn jugu ninnu sɔrɔ peut-être démocratie ma se ka bɔ yen ou démocratie ye dɔ fara kan mais démocratie nana sɔn jugu ninnu sɔrɔ yen de ni mɔgɔ min bɛ Mali histoire dɔn i b'a dɔn depuis première république mɔgɔw commencera ka yɛlɛma dɔɔni gouvernement ye ko opération taxi opération villa mulu n'a ka mɔgɔw y'olu sigi sen kan pour que ka yurugu kɛlɛli daminɛ a nana boloba Musa Traoré ka tuma la Musa Traoré kɛlen ka fanga ta depuis o tuma ni tun ye 10 millions suɲɛ o tun ye peine de mort ye n'i y'a ye o kɛra 10 millions kɛra peine de mort ye o sara kɛra peine de mort ye sɛgɛ tun dama tɛmɛna di depuis o tuma tun dama tɛmɛna mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ bi ni mun ma anw si la n'u ma intendance ko mɛn ko Musa Traoré tatɔ a ka furu la dun la k'a taara sɔrɔ armée citerne jɔlen bɛ u bɛ kan ka essence vide jukɔrɔmɛ dɔ ka fɛn na station na donc Mali ɲagami a ma daminɛ bi depuis o tuma a bɛ yen donc démocratie nana sɔrɔ a bɛ yen de mɔgɔ tɛ se k'o turu la démocratie kun Mali constitution na i t'a ye yɔrɔ si k'a fɔ ko démocratie la i bɛ se ka suɲɛli kɛ Mali loi si tɛ yen mun b'a jira k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka suɲɛli kɛ i bɛ se ka namara kɛ ko démocratie de y'o sigi jamana kɔnɔ o tɛ yen o ye nkalon ye o ye mɔgɔ min tɛ démocratie fɛ olu de ka kuma ye minnu ye démocratie kɛlɛ ka dɛsɛ olu de ka kuma ye. I ko Maliɲɛnw kan ka refonder bi an b'a refonder cogo di yɛrɛ. N'i ye mun f'i ye bɛɛ bɛ t'i hakilinata de fɔ bɛɛ bɛ t'i hakilinata fɔ Musa Traoré tun y'a fɔ ko n'i ye 10 millions suɲɛ i bɛ faga donc o bɛ se ka olu kow bɛ se ka yɛlɛma n y'o exemple de ta quoi fɔlɔ la n'i tun ye 10 millions suɲɛ i tun bɛ se ka faga c'était la peine de mort donc o bɛ ye courage don mɔgɔw la ka suɲɛli ni namaraw kɛ bon jamana fan bɛɛ namaralen don namara bɛ yurugu ni namara ni corruption bɛ jamana fan bɛɛ i bɛ na ka bɔ i ka so il faut i ka privé i bɛ mun di sira la i natɔ n'i jɔra i bɛ mun di sira la n'i bɛ tɛ ka impôt sara sisan pour que hali k'i ka impôt minɛ il faut i ka wari di minnu bɛ impôt minɛ i ka wari d'olu ma pour que u ka se k'i ka impôt minɛ parce que n'i ma impôt sara tuma la pénalité bɛ bin kan ni pénalité bin o kan olu ka intérêt b'o la donc jamana kow ka ca i dɔn élection kuma tuma élection bɛɛ suɲɛli i yɛrɛ b'a dɔn 100 wa kelen donc jamana fɛn bɛɛ ɲagaminen don olu bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ cogo di n'i y'a lajɛ mɔgɔ tɔgɔ bɛ kan ka fɔ k'olu b'a kɛ candidat ye u b'a fɔ nin bɛɛ ninnu ye milliardaire de ye nin tigi ye milliardaire ye nin milliardaire ye nin milliardaire ye olu b'a fɛ ka kɛ Mali président ye olu y'o milliard bɔ min an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn jamana in kɔnɔ u y'o milliard bɔ min ko Mali ko ka gɛlɛn malidenw yɛrɛ dɔw bɛ malidenw la dɔw bɛ jamana loi n'a fɔ sariyaw la mais Mali constitution t'a jira k'a fɔ mɔgɔ si ka suɲɛli kɛ démocratie ma na ni suɲɛli ye démocratie nana suɲɛli sɔrɔ jamana in kan peut-être démocratie ma se ka bɔ a la de mais k'a fɔ ko démocratie de nana n'a ye o ye nkalon ye. Mon père n'i ko ka refondation kɛ yarɔ o tɛna se ka kɛ ka parti politique to dɔw kelen don k'u jɔ kɛrɛfɛ bi ko olu tɛna yaala o tɛna kɛ gɛlɛyaba ye ni lajɛ in na. bon o kɔni bɛ kɛ gɛlɛya ye mais minnu bɛ kan ka fɔ bi ko ka refondation kɛ olu fana y'u ban ka taa fɛn dɔw kɛra o ɲɔgɔnye dɔw kɛra olu fana y'u ban ka t'o la olu y'u ban ka taa conférence d'entente nationale la u y'u ban ka taa dialogue national inclusif la ni tatɔ ye mun kɛ cɛ olu bɛ se ka taa o fana b'o ɲɔgɔn k'i la mɔgɔ minnu y'u ban ka taa a kɔni ne kɔni na bɛɛ kan ka taa mais ni minnu don hali maliko don kɛ dɔn fɔlɔ tɔ tun tɛ maliko ya olu m'u ban ka taa wa minnu ban ka taa. I ka kuma laban ye jumɛn ye. bon ne ka kuma laban kɔni ne ye mun f'i ye an ta o de ne ma taa la k'a fɔ ko assise nationale de la refondation n'a kɛra hali n'a kɛra ne ma dala n'a ko minnu bɛna bɔ a kɔnɔ n'olu bɛɛ bɛ se ka sira sɔrɔ yanni transition ka ban n'olu ma se ka bila sen kan yanni transition ka ban ni mɔgɔ kura min nana n'a diyara ye mun diyara ye a la a b'o de ta ni mun ma diya ye a b'o fili kɛrɛfɛ mɔgɔ si tɛ se ka jagoya politique ni politiquement ni juridiquement n tɛ bɛ fɔ bamanankan na cogo min na dɛ sariya na sira fɛ o politique na sira fɛ o mɔgɔ si tɛ se ka jagoya k'a fɔ ko aw nana sigi bi ko ka refondation fɛnw décider ko il faut k'ale k'o de ta puisque mɔgɔ si tɛ jamana kɔnɔ bi minnu bɛ da don refondation na n'a bɔra maire la n'a sɔrɔ mun élilen don jɔn min élilen don tɛ mɔgɔ ma éli gouvernement mɔgɔ ma éli foyi ma éli n'a bɔra maire minnu élilen don mɔgɔ fɛn bɛ i da don a la u bɛna kuma minnu ta u b'a mandat bɔ min ni mɔgɔ min nana président min nana jamana bootera e de ye k'a fɔ k'e de ka kɛ président ye wa i bɛ sani ka kɛ président i bɛ fɛn dɔ de yɛrɛ jamana ne kɛra n bɛ nin de kɛ Mali ka tan de ni e y'o fɔ ni malidenw sɔnn'o ma e de ka kuma bɛ minɛ wa an mɔgɔ fɛn ninnu mandat minnu si bolo sisan n'an nana sigi ka minɛ ka kumaw fɔ minɛ tɛ k'an da sago fɔ o bɛ kɔnte wa. kunnafoni sɛbɛn le soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni septembre kalo o tile 17 san 2021 min ye Torokɔrɔbugu misiri min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ mosquée Bilal Bunaraba Torokɔrɔbugukaw fɛ sigida 5nan na olu kɔni ye kunnafonidilaw wele k'u ka damakasikanw fo ka jira k'a fɔ ni wulikajɔ kɔni ma kɛ ka ɲɛsin olu ka gɛlɛya ma a bɛna kɛ samasamaliba ye maaw kɔni bɛna se ɲɔgɔn ma ka kɛ ni u yɛrɛ ka kumalasela ye
min tun bɛ ka kɔrɔfɔ ninnu fɔ n'o ye monsieur Papa Umar Traoré ye ale kɔni kɔrɔfɔw ta a ye maa min ni u kɛlen don ka jɛkulu min sigi misiri yɛrɛ kɔnɔ n'u b'a wele k'a fɔ comité de gestion o maa do u ye kɔrɔfɔw kɔni caman fɔ ka ɲɛsin jamana faamaw ma ani alisilamɛw ma ka da waati yɛrɛ ni a cogoya kama an ka maa tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ min ye Abulaye Kanta ye Abulaye Kanta min sɔrɔla Torokorobugukaw fɛ yen an ka jɛ k'o lamɛn. Ne ye Abbas Jakite min ye Torokorobugu Masjid Bilal Bunaraba denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ ye ani organisation ɲɛmɔgɔ inshallah. An ye kunnafonidilaw wele parce que an dusuma kasilen don nin wagati kɔnɔna la vu la situation an bɛ yɔrɔ min na alabato yɔrɔ de don alabato yɔrɔ maloya ko de don k'a fɔ ko fitinɛ bɛ y'a kɔnɔna la i n'a fɔ an ɲɛ bɛ diinɛ wɛrɛ yɔrɔ la cogo min na bɛn b'olu ka yɔrɔ kɔnɔ mɛ an minnu ye silamɛ n'an b'a dɔn ko tiɲɛ b'an bolo n'a fɔra ko fitinɛ de b'an ka misiri kɔnɔ wagati bɛɛ vraiment a tɛ bɛn mɔgɔ si ma n'a sɔrɔ ye silamɛ ɲuman ye o lahala de kama an y'a ye nkalon bɛ ka fara fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ bɛɛ ka ɲɛsin misiri ma n'a fɔ an yɛrɛ ka kuma kɔnɔ an ye min ɲɛfɔ sisan o de la an ka media wele ka na ka ɲɛfɔli k'u ye parce que an balima minnu filɛ nin n'o ye danbɛlɛlaka n'u donna yɔrɔ caman caman de la ka taa kumaw fɔ kuma minnu bɛ ni sababaw tɛ bon o lahala la hali n'an bolo to yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ sisan an ye danaya da journaliste kan ka kuma sɛbɛnni na ani vocalu la pour que alhamdulilayi diɲɛ mɔgɔ bɛ se k'an fɛla dɔn cogo min na ko in na tiɲɛ mɛn yɔrɔ in kɔnɔ o fana dɔn bon hakilina min kɔni b'an la dɔrɔn k'a fɔ hakilina kolon de don min n'a bɛ na ni fitinɛ de ye misiri kɔnɔ ala k'an kisi ka bɔ o ma inshallah hakilina kolon don laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo ko in na dɔrɔn misiri in ala ka so de don an bɛɛ ka to an nɔ la ala ka so kɔnɔ ka na an ka alabato ka segin danaya kɔnɔna la sigidalamɔgɔw jɛra ka mɔgɔ minnu kɛ ɲɛmɔgɔ ye olu fana ye danaya ko minnu d'a ma n'o ye nayibu ye an ka tugu o kow la mais dɔ kɛ na forcément fɔ ne kɛ k'a ye tantɔ parce que n fa tun tɛmɛna sira fɛ i n'a fɔ an ka kuma kɔnɔ an y'a fɔ n'an tɛmɛna o sira in fɛ misiri a tɛ to tiɲɛ ye mɔgɔ si ye a bɛ kɛ fitinɛ de min ni bolo se ka lafaga laɲini kɔni sabati la n'a sabatili bala an b'a ye k'a fɔ diyagoya an ka laɲini bɛ sabati sira jumɛn kan parce que an b'a dɔn an bɛ min na an dalen b'a la an bɛ ala ko de la an bɛ to an ka autorité kɔ an dalen b'u la an ka cɛkɔrɔbaw bɛ misiri kɔnɔ an ka alimamiw bɛɛ u ye kuma min fɔ an ɲɛna o ye sabali le ka sabati sabali la ka tiɲɛ ɲini an b'o de kan o lahala kan an b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ sabalilen don n'i bɛ tiɲɛ fɛnɛ kɔ i ka laɲini bɛ sabati diyagoya de o ye inshallah alhamdulillah sifinnaka mɔgɔ min bɛ misiri in kɔnɔ n'u bɛ ne nɔfɛ baara in na a bɛ se mɔgɔ 300 ani dɔɔni ma min tɔgɔ bɛ n bolo lisi la n'an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ kuma ka hakilisigi ni basigi fɔ ɲɔgɔn ye mɔgɔ 300 min bɛ lisi la mais minnu fɛnɛ bɛ yen n'u bɛ kɔfɛ jamanaw kan o hakɛ an tɛ se ka fɛn fɔ la parce que olu ye whatsapp groupe ye o hakɛ ka ca fo ka fɔ a ka ca mais o bɛɛ n'a ta an kɔni bɛ ala tanu n'an kumara u la k'a fɔ an ka jɔ u bɛ jɔ an nɔfɛ n'an ko an k'an da u bɛ da an nɔfɛ mais message an bɛ k'a fɔ ni sifinnakan bɛɛ lajɛlen tɔgɔ de ye quartier in kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnna misiri in yɛrɛ la bon wolomadan b'an bolo dɔrɔn k'a fɔ o ye sifinnakaw ka mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ka kɛ jamajɛyɔrɔ kɔlɔsilibaga ye jamajɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen n'a an faw ka nayɔrɔ tɛ an baw ka nayɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnna alabato yɔrɔ la bon min y'an sifinnakaw ka ɲɛnajɛ yɔrɔ ye i n'a fɔ n ka kuma kɔnɔ n y'a fɔ an bɛ courage sɔrɔ k'o yɔrɔ in kɛrɛnkɛrɛn k'a labɛn ka ɲɛ cogo min na mɔgɔ tɛ se ka kalan an yɛrɛ b'a fɔ nin kɛnɛ ɲɛ intouchable an ka balontan yɔrɔ la an ka basket kɛ yɔrɔ don cogo min na dɛ an k'an jija an ka misiri kɔnɔna ninnu a fana ka kɛ yɔrɔ denmisɛnninw bolo k'a kɔlɔsi ka kɛ intouchable ye mɔgɔ kana se ka na kolankolon k'a kɔnɔ cogo si la o de y'an ka laɲiniba ye denmisɛnninw k'o dɔn an bɛɛ kɛ baara kɛ n'o ye an ka bɔ sigida la k'a fɔ ɲaamɛ o ma ka sigi ka réseau dɔrɔn na dɔrɔn nin fɔra réseau kan dɔrɔn n'o fɔra o ye i n'a fɔ kuranɛ haya ye non denmisɛnninw ka wuli k'u jɔ an ka baara kɛ ka tiɲɛ ɲini ka baara kɛ ni tiɲɛ o de y'an ka laɲini ye wolomadala denmisɛnnin fana bɛɛ lajɛlen inshallah ne ye Yusuf Samasa n ye Hajj collectif directeur ye an bɛ yan misiri organisation na Majid Abubakar Sidiki nayibu ye n ye Torokorobugu yan kunnafonidilaw tun wele kun ye bakuruba la kibaruya dɔ dulonnen don kibaruya in a bɛ carinna awa dugu kɔnɔna la quartier sigida mɔgɔw y'a mɛn misiri kɔnɔ mɔgɔw y'a mɛn misiri yɛrɛ autorité misiri yɛrɛ ɲɛmɔgɔw olu ma kuma a kan misiri ɲɛmɔgɔw ka taa alimami na fo ka taa se commission président ma olu ka yamaruya kɔnɔna la an y'a ɲini ka kunnafonidilaw wele ka kunnafoni d'u ma o sen fɛ misiri kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ kunnafoni sɔrɔ bi sigi kɔni tun ye o de ye o kibaruya in tɛ dɔwɛrɛ ye maire de tun ye an ka mɔgɔw wele alamisa tɛmɛnen k'a f'u ɲɛna ko ni ala sɔnna ma juma nata ni juma min filɛ nin ye an kɔrɔ nin ye k'a bɛ na ka na awa danbɛlɛlaka dɔ kɛ awa alimami nayibu ye an ka misiri kɔnɔ yan nɔ k'a y'an ka mɔgɔw wele o dɔrɔn de kama donc u y'a essayer k'u explication d'a ma a ma sɔn a ko ko explication t'a la ale bɛna a ka décision de appliquer dɔrɔn a banna donc o de kelen sa misiri commission mɔgɔw fana ye ɲɔgɔn ye wala u kan ka baara minnu kɛ u ye awa boliboli minnu k'a la fo ka na se bi ma donc kunnafonidilaw tun wele kun ye ka na olu de da mɔgɔw tulo kan donc o kunnafoni ninnu na ala belebelebaw de ye dɔrɔn ka fɔ ni kibaruya sugu n'a sera a ma an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni nin ko a ka kɛ fitinɛ de don ni nin ko a ka kɛ a bɛna kɛ sababu ye ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ka sababu kɛ mun ye maire ni a ka limamaw ni a ka haut conseil mana fara ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ ta a kan k'a sɔrɔ u ni misiri mɔgɔw kumana ka bɛn a kan k'a sɔrɔ u ni misiri mɔgɔw ye hakili falen kɛ o ko kan mais n'o ma y'a la k'a fɔ olu y'a ta dɔrɔn u bɛna ka na a coko an ka misiri kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn hakilimaya la o ye fɛn min n'o tɛ se ka kɛ cogoya si la donc o ye fitina de natɔ ye o bɛ kunbɛn cogo di donc an wulila k'an jɔ ka lettres ci faamaso n'o da bɛ se ka don a la ka
ka taa ministère de l'administration territoriale ma fo ka taa se gouvernorat ma fo ka taa se affaires religieuses ma fo ka taa se awa limama ni haut conseil ninnu an ye sɛbɛn ci ninnu bɛɛ lajɛlen na problème ye min ye k'a ɲɛfɔ hakilina min bɛ an yɛrɛ la ala k'o fɔ papier minnu b'an yɛrɛ fana bolo k'a fɔ dalilu minnu b'an bolo k'a yira k'a fɔ u bɛ ka min ɲini a tɛ se ka kɛ k'olu f'u ɲɛna kunnafonidilaw kɔni wele kun ye k'a f'u ɲɛna k'a cari mɔgɔw kan mɛ ni kɔni ye ko ye komi anw fɛla tɛ an ka misiri fɛla tɛ wa an tɛ jɛnɛ yan ka kɛ an ka misiri la donc n'a kɛra o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni min bɔra a la ayiwa o tɔ kɔni o tɛ an nɔ ye laɲini kɔni o de an ma deli k'a mɛn ka bɔ ala ye n da ma deli k'a mɛn k'a fɔ maire de bɛ décider k'a fɔ k'a bɛna mɔgɔ dɔ kɛ alimami ye hali ni misiri kɔnɔ mɔgɔw jɛra la k'a fɔ u bɛ mɔgɔ min kɛ alimami ye olu de b'a kɛ alimami ye sigida mɔgɔw de b'a k'a ye maire bɛ se ka bonya kɛ alimami sigitɔ walima alimami sigilen kɔfɛ k'a bonya d'a kan mɛ k'a fɔ maire de bɛ alimami sigi ka bɔ ala ye n da ma mɛn ma deli k'a ye an kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn sababu min bɛ se ka y'a la dɔrɔn o ye n ye kuma fankelen lamɛn ma fankelen lamɛn walima texte minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ n'u ye n t'u dɔn walima n t'u faamu m'u faamu an bɛ se k'a fɔ k'a sababu y'o de n'o tɛ maire ka mun bɛ alimami sigili la alimami fɔlɔ min bɛ yen nɔ k'a ta kabini misiri in sigira fo ka na se bi ma alimami foyi tɛ yen k'a fɔ ko min sigitɔ la ko maire de nana k'a fɔ karisa bɛ kɛ alimami o ma deli ka kɛ donc an ta in kɔni an bɛ se k'a fɔ ni kɔni ɲɛdonna ni awa peut-être ninnu tɛ se ko la an de bɛ se ko la an bɛ se ka bila o minɛn dɔrɔn de kɔnɔ dun bɛɛ lajɛlen ye fitinɛ de ye ka fitinɛw don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc bɛɛ lajɛlen maa bɛ misiri in dɔn maa bɛ misiri alimami dɔn n'o ye Ustaz Musafa Nimaka ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn maa de don maa min bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a ma deli ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na abada a ma deli ka kɛ cogoya si de la hali an minnu ye a kɛrɛfɛmɔgɔw ye n'an b'a dɛmɛ a ka baaraw la n'an ye filiw kɛ a bɛ réagi cogoya min na yan nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama o mɔgɔ sugu mɔgɔ man ka nin fɛn sugu ta k'o sɛgɛrɛ ka sɔrɔ i n'a tigila mɔgɔ ma kuma i ma s'a ma i ma foyi foyi bon i b'a ye fɛnɛ maire fɛnɛ tuma dɔw la a fɛnɛ dusu bɔlen don parce que ale bolo ale ye alimami wele ka na alimami kan ka taga ale ka wele lamɛn walima a bɛ ta bon bɛɛ n'i ka tiɲɛ de don bɛɛ n'i ka principe de don an ka alimami fɛnɛ ye mɔgɔ min ye ale m'a yɛrɛ kɛ alimami ye a sigitɔ a ma taa mairie la a sigitɔ a ma taa dugutigi ka so donc n'a fɔra bi ko mɔgɔ dɔ wulila ko bɛna ɲɛdonna s'a ma n'aw ma wuli k'o tigi fara ka bɔ a la kɔni ko fɔ ale de ka tila ka wuli ka taliba kɛ aw nɔfɛ o ko la a tɛ se ka don a da fɛ bi a tɛ se ka don a da fɛ sini o kɔni on est bien clair dessus an kɔni b'a kɛlɛ kɛ fo k'a ɲɛ k'an ka misiri sanuya k'a bɔ nin ko kuntan ninnu ma an ka alimami ka continuer a ka baara fɛ mais k'a fɔ an ka alimami de bɛ talon a ko ninnu kɔni na la an tɛ jɛn'a ye wa alimami yɛrɛ fɛnɛ fɛla t'o ye ala k'an bɛɛ sɔrɔ ko in nalen an ye o caman kɛ nka o si de ma sira sɔrɔ sinon an kɛlen ka kibaruya in mɛn an ye kibaruya in mɛn kɛnɛmana de la fɔlɔ yan'a ka se misiri kɔnɔ yan parce que lɛtiri taara mairies ni limamaw ni awa dugutigi bulonw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ lɛtiri ma se anw ma misiri kɔnɔ yan mais comme an bɛɛ quartier denw ye an bɛɛ quartier sigibagaw de an bɔlen a kalama an fɛnɛ wulila ka don o yɔrɔ bɛɛ la kelen kelen ka ɲɛfɔli kɛ nin ye problème min ye nin problème tɛ an ka misiri kɔnɔ a kana k'aw ɲɛna fɔ misiri kɔnɔ sama samali fɛ o tɛ yen nɔ an ye ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye k'a ɲini u fɛ fɛnɛ u ka kuma n'u ye u ka a dala sa u kana sɔn nin ko min filɛ nin sen ka don nin kɔrɔ bari ni sen donna a kɔrɔ mɔgɔ tɛ se k'a ko kunbɛn bilen an balimaw an bɛ dugawu kɛ misiri ko kuma bɛ ko o ko la o ye ala ko de ye anw ka kuma man ca o la ten kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka cɛfɔ ani kan bɛɛ bɛn u ni ɲɔgɔn cɛ la an ye a fɔ aw ye cogoya min na min ye dɔnkipari daminɛ ye k'a fɔ an ye wele bila bi Modibo Sidibe ma ale tɛ maa dogolen jamana kɔnɔ min ye Amadu Tumani Ture u ka minisiri don min ye marabolo ɲɛmaaya ye a y'o kɛ a ye minisiriya so caman ɲɛmaaya kɛ nka a yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ an fɛ an bɛ foli di a ma a ka foli lase radio ɲɛta a lamɛnbaa cɛman a n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma bi monsieur le président an b'a jigiya an ka wulikajɔ senfɛ an y'a ɲini fɛ an bɛ se ka barosigi kɛ cogoya min na min ye assise nationale ko kuma min bɛ ka fɔ baro bɛna boli o kan i bisimila. président fana marabaaw ko bɛ fɛ ka sigi ka fɔ kɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ min ye maliyɛn bɛ fan o fan fɛ bɛɛ ka na ka n'i fɛla fɔ mali ka ɲɛnamaya kan ni mɔgɔ min e ɲininka o nin sigikafɔ in kun b'a la wa e yɛrɛ fɛ. n'i y'anw ɲininka an n'an jɛɲɔgɔn fari kɔnɔ an ko mali kɔnɔ an ko M5 fana kɔnɔ sigikafɔ in an ka ŋaniya a mɛnna kabini bi tɛ ni maa min y'a lajɛ kabini Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga la an y'a ɲini k'a fɔ jamanadenw ka sigi ka kuma ka bɔ duguma ka taa fɔ sanfɛ an y'a fɔ min ma sigikafɔ min bɛ kɛ bajubali ye c'est-à-dire que refondation an ka lajɛ an ka démocratie an ka mara bolo an ka mara sinsinberew an ka faso fanga an'an ka faso jama u bɛ kɛ kelen cogo min na u bɛ bɛn cogoya min na baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin u ma cogoya min na ko ka kan ta ye an y'a ɲini k'a fɔ o sigidaw ka kɛ ni maa min hakili bɛ dialogue national inclusif la président Ibrahim Boubacar Keita ni ko ka kɛ
o y'a sɔrɔ an y'a ɲini a mɛnna ani mɔgɔ an n'a ɲɔgɔn caman a mɛnna a bɛ san bɔ an y'a ɲini k'a fɔ ale yɛrɛ ka fanga bɛnna ale fanga kan ka kɛ transition de parce que jamana binna dingɛ min kɔnɔ jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ fan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ka bɛn ko kelen ma n'an b'a fɔ min ma agenda du Mali ka se ka Mali labɔ nin dingɛ kɔnɔna la an y'o wuli ka jɔ bɛɛ kɛ pour que ale ye wele min kɛ a ka t'o sira fɛ a mana mɛn a ma t'o sira fɛ min kɛra an bɛɛ y'o ye en mairie la an tun y'an bɛ gɛlɛya min natɔ la n'an tun kumana ka sigi k'a fɔ ka bɔ sanfɛ ka yɛlɛ komi an kun miiriya bɛ mɔgɔ caman la a tun bɛ se ka nin ko dɔw kunbɛn nka ma ko ye mɔgɔ caman bɛ yen bi ko dialogue national kɛra assise nationale kana kɛ ne bɛ se ka min fɔ o la an ka ta misali la mɔgɔ min yɛrɛ ye dialogue national wele n'o ye président kɔrɔ ye a ko dialogue ni a kuma bɛ bɛɛ da an ka sigi ka kuma an b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na maliyɛn si de kana to kɔ bɛɛ da ka don a la bɛɛ ka kuma la an ka se ka fɛ mɔgɔ si kana to kɔ o y'a fɔlɔ ye a filanan a kuma kan ka se mun ma o y'a ye k'a fɔ an ka bɔ ni fɛn ye min b'a to k'a fɔ an ka démocratie an'an ka taabolo an bɛ consensus sɔrɔ a la a bɛ kɛ ni consensus ye min bɛ na ni yɛlɛmali ye n'a ye nin fila ta ka dialogue national lajɛ nin fila ta kɔnɔ bɛɛ ma ta bɛɛ b'o kalama maga caman groupe caman a bɛ politique kunda a bɛ société civile kunda olu si ma ta a fɔlɔ ye a filanan ko ka bɔ ni fɛn ye min ye jamana hakilina kura ye ka ɲɛsin jamana ka bɔda fɛ an m'o y'a kɔnɔ mɔgɔ si m'o ye a fɔra nin kɛra tan nin kɛra tan recommandation taara nin taara nin taara tan mais k'a lajɛ min b'a kɔrɔ hakilina min b'a kɔrɔ n'a bɛ bɛɛ sama ka ɲɛsin agenda ma ka Mali ka bɔ sira an m'o y'a kɔnɔ k'a fɔ ko ɲɛnama ma b'a kɔnɔ o fana tɛ se k'a fɔ fɛn dɔ bɔra kɔnɔ min ɲɛna maliyɛn caman bɛ yen ne bɛ dɔw dɔn n t'u dɔn n y'u ka contribution kalan u ye min fɔ n y'a kan hakilina ɲuman caman bɛ a caman kɔnɔ mais hakilina ɲuman kelen kelenna bɛ ni a ma fara ɲɔgɔn kan cogoya dɔ la ka sira dɔ don a kɔrɔ a tɛ mɔgɔ ɲɛ o an b'a fɛ maintenant assise nationale bɛɛ ka na an ka sigi ka kuma transition ni an y'a fɔ a mɛnna sen fila don sen fɔlɔ o y'a ye an ka jamana faso fanga a bɛ redresser cogo di gouvernance bɛ redresser cogo di an ka sécurité bɛ se ka redresser ka fanga don a la ka carin cogo di k'an ka so la sun an ka force de sécurité k'u fanga bonya k'u ɲɛsin an ka jamana bolola fɛn na ani filanan ye min ye sen filanan an b'a dɔn k'a fɔ dɔ kɛra jeli furakɛ la f'an ka lajɛ maintenant jeliw bɛ kɛnɛya cogoya min na an b'a fɔ o de ma réforme structurelle an ka sariya sunba b'o la constitution fɛn wɛrɛ caman b'o la an ka faso fanga an b'a fɔ ma état o fana b'o kɔnɔna la an ka mara bɛ kɛ cogoya jumɛn ka ta duguma ka yɛlɛ sanfɛ o fana b'o kɔnɔna la an ka kow bɛ ka an yɛrɛ ta ye cogo di k'an ka hakilinaw don a kɔnɔ k'an ka waleyaw don a kɔnɔ k'an ka juguw don a kɔnɔ an b'a fɛ ka min kɛ ka ɲɛsin n'an b'an yɛrɛ y'a kɔnɔna la k'a fɔ anw maliyɛnw n'an y'an ka fɔlɔ ta ka na ta bi la nin de ye an b'an yɛrɛ y'a kɔnɔ donc o institution n'o bɔra o nin sira fasɔn na a bɛ kɛ institution forte ye a bɛ kɛ institution solide ye an ka sɔrɔ siraw a bɛ baara cogoya min na n'an b'a fɔ ma modèle économique fanko fana de falen an ka modèle culturel an ka lajɛ an b'a falen cogoya min na maliyɛnw ka se ka dɔn k'a fɔ danbe taara bɛɛ b'a fɔ danbe tiɲɛna danbe kɛra tan danbe kɛra tan danbe dun bɛ yen an ka segin danbe min bɛ yen a ma fɔ an ka segin k'an ka fɔlɔfɔlɔ waleyaw la mais an bɛ se ka dɔn fɛn minnu b'o kɔnɔ n'o ye danbe ye an bɛ se ka dɔn an ka kɛwalew la cogoya min na ni maa min ko politique ko danbe ko tɛ danbe de don ko ni b'a ɲɛ ta ka ɲɛsin maa ɲɔgɔn ma bien i bɛ fɛn fɛn kɛ i ka lajɛ danbe ka k'a kɔnɔ ni danbe t'a kɔnɔ i ma bɔ a la donc f'an ka nin bɛɛ de kuma fɔ ko politique tɔn cayara politique bɔra a minɛn kɔnɔ démocratie bɔra a minɛn kɔnɔ f'an ka kuma nin bɛɛ de kan an ka démocratie mun de don an bolo an b'a fɛ ka mun de don a kɔnɔ a bɛ k'an ta ye cogo di an yɛrɛ ka jamana n'a kɛwale n'a sɔrɔ n'a fɛnw bɛ k'an ta ye cogo di ka fɛn don a kɔnɔ min b'a to k'a fɔ a bɛ nafa sɔrɔ a ye an ka intérêt ye mun ye an ka kow la ka se ka taama o kan ka sigi ka kuma nin de don ka bɔ duguma ka bɔ sanfɛ maliyɛn bɛɛ ka kuma bɛɛ k'i ta fɔ parce que ni nin gɛlɛya faso ye jamana sɔrɔ ka jamanadenw sɔrɔ an bɛ degun na bi an bɛ tɔrɔkɔ la maintenant fɛn fɛn nana k'a fɔ ko jamana sɔrɔ kabini 2012 kana bila bi la a si ma ɲɛnabɔ a si ɲɛnabɔli ma sira sɔrɔ
donc n'a koro kɔnɔna la kan kuma na jamana bɛ ka cogo ka taa fɛ hali bi jamana tɛ ka bɔ bolo la n'a fɔra kɔnɔ kan ka sigi ka kuma tuguni n'o ma min ɲɛ a to tiɲɛ dɛ bɛɛ k'i bolo da i dusu kan nin kɛra nin ma taa nin na nin bɛna kɛ nin tɛ taa nin na a ma wuli o kama a wulila min kama an bɛɛ ka sigi ka kuma bɛɛ ka dɔn fana k'a fɔ maliyɛnw de force politique ni sociale de bɛna sigi k'a jira k'a fɔ dialogue Assise nationale kan ka kɛ tan a kan ka taa nin sira fɛ nin ye hakilina ye ka mandat di maa minnu b'a piloter olu bɛ sugandi cogo di u bɛ sugandi cogo di n'olu de sugandira olu de b'a conduire gouvernement de transition ka côté état ka côté parce que an b'a fɛ maliyɛnw de ka bila u ka kuma u ka se k'u ka kuma fɔ u ka kow la an ye nin miiriya ta a mɛnna hali M5 kɔnɔ M5 ka fɔlɔ papier min b'a la ka fɔ Assise nationale de la refondation donc n'i y'a bɔ o minan kɔnɔ k'i b'a bila minan wɛrɛ kɔnɔ a bɛ se ka na ni gɛlɛya caman ye an ma sigi ni min ye k'a fɔ k'a ni transition laban fɛn lié don a ma lié a bɛ kalo 3 ta a bɛ kalo 4 ta a bɛ kalo 5 ta o bɛ dépend an bɛna mɔgɔ minnu sugandi n'o ye maa ladiriw ye maaw dalen bɛ mɔgɔ minnu na k'a fɔ ko u bɛ jamana fɛ u bɛ jamana dɔn u bɛ fasodenya sinsinnen don a bɔra dɔnnikɛla tubabulaw a bɔra dɔnnikɛla arabukanaw a dɔnnikɛla an ka kannaw an b'a fɔ min ma sachant an b'o de choisir mɔgɔ 7 ka taa mɔgɔ 15 la ça dépend ni maaw bɛnna hakɛ min kan olu de kan ka nin bɛɛ walawala ka taa olu de bɛ local sigi ka régional sigi ka baara kɛ ka fɛnw labɛn maliyɛnw ka se ka kuma i bɛ se ka dɔw kɛ interview i bɛ se ka dɔw kɛ fɛn mais fɛn ka bɔ de ka kuma ka bɔ sanfɛ ka bɔ duguma ka yɛlɛn sanfɛ dɔw kɛra sanfɛ ka jigin ne n'an bɛɛ yɛlɛn de an ka dɔn k'a fɔ an coronnen don jamana coronnen don an tɛ ba kɔnɔ n'an ma bɛn fɛn dɔ la bɛɛ b'a fɔ ko union bɛɛ b'a fɔ ko soc bɛɛ b'a fɔ ko socio national an mɛnn'o la a bɛ ka ɲini a tɛ ka ye dɛ a bɛ ye Assise nationale de kɔnɔ mais a ka kɛ cogo la dɛ a ka kɛ cogo la malidenw ka se ka kuma malidenw k'u ka sira yira k'a fɔ bɛnna ni sira kan a kana dogo mɔgɔ si la jamana ka bɔ nin kɔnɔ a ma nɔgɔ a ka gɛlɛn mais n'an bɛnna kan an b'a a kun n'an bɛnna kan an b'an jɔ a sira kan ka disi da la an bɛ taa ɲɛfɛ la maa minnu b'an dɛmɛ o la ni b'an dɛmɛ o sira kan i b'an dɛmɛ o sira kan n'an b'a dɔn fana an bɛ se ka dɛmɛ ɲuman sɔrɔ mɔgɔ minnu bolo an b'a ɲini olu fɛ ka sigi mais a ka kɛ anw de ka sira ye an b'a fɛ ka min kɛ bɛɛ k'a dɔn Mali an bɛ taga nin bolo kan an bɛ bɔ nin gɛlɛya la dɔɔni dɔɔni ka se nin waati nin ma ani dɛmɛ minnu bɛ kɛ kɔnɔna la n'an m'o kɛ k'an ka sira ta ka ko k'an yɛrɛ ta ye a bɛ gɛlɛya dɛ Assise nationale n delila k'a fɔ ko transition kolo o ye refondation de ye n'a fɔra ko transition kolo ye refondation ye mɔgɔw b'a ɲina ko transition de bɛna refondation ni fɛn ninnu bɛɛ kɛ ayi a kan ka processus de lancer Assise nationale na ka lancer maliyɛnw ka kuma daminɛ n'a kɛra bɛɛ de nana ka jɛ o de bɛ légitimité d'a ma o de b'a to a bɛ bɔ maliyɛnw b'a fɔ k'a fɔ an bɛnna nin damadɔni tan kan ni de kan ka sigi ni de bɛ jamana jɔsenw ye ni de bɛna jamana bɔ bolo la a dɔw bɛ san 1 ta dɔw bɛ san 5 ta dɔw bɛ san 7 ta dɔw bɛ san 10 ta mais a ka kɛ n'a kɛra jamana bɛ jɔ sen sɔrɔ an bɛ se k'an miiri fɛn wɛrɛ la mais k'an to ka tutiriki to kɔnɔna na dɔ bɛ taa dɔ bɛ na nin bɛ falen nin bɛ yɛlɛma a tɛ se ka kɛ o kan donc jamana fɛn dɔw de bɛ yen jamanaden bɛ ka bɛn o la a bɛ bila sen kan gouvernement b'a baara kɛ ka ɲɛsin o ma an bɛ kulela dogo don ko jamana ni jan bolo jamana ni ka bon mais n'an ma hakili to jamana na n'an ma mago don jamana na mɔgɔ wɛrɛ bɛ hakili b'a la mɔgɔ wɛrɛ bɛ n'i mako don a la min t'anw ye ala k'an kisi o ma o dɔw de bɛ sen na donc f'an ka dɔn an bɛ min kɛ ka ɲɛsin a ma o de y'a to an b'a fɔ aménagement du territoire ka jamana labɛn ka baara siraba minnu kan ka bɔ kuranw kan ka ci sira min fɛ fɛn minnu kan ka ci an ka bɛn a la i ye a bila i ka programme na o k'i ye candidat o i ma bila i ka programme na i kɔni b'o kɛ parce que maliyɛnw jɛra n'a ye k'a fɔ mali soubassement de bɛna ko ye mali jɔsen de bɛna ko ye an k'o sigi sen kan an bɛ se ka keleya ɲɔgɔn na a sigi sengali teriya la a nafɛnw na mais a ka sigi sen kan donc ne bɛ fɛ ka min fɔ Assise nationale nin de don a bɛ kɛ consensus de kɔnɔ n b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ kana ka kuma bɛɛ kana k'a lasigi sen kan bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ tile kelen kuma tɛ tile fila kuma tɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ bɔ duguma ka yɛlɛn sanfɛ n'an m'o miiriya dɔn na n'an m'o hakilina dɔn a la a bɛ gɛlɛya dɛ. président dɔw y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ maaw bɛ ka b'u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛw la yan'an ka taa miliyari 2
ani million 500 to ni baara in na munna dɛmɛ tɛ ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. Ne bɛ min f'i ye o la ni ye ne ka kuma faamu maa minnu y'o o évaluation kɛ olu man k'o kɛ an bolo équipe bɛ na sigi dɛ min bɛna baara boloda min bɛna fɔ a ye an bila ci la cikan ye nin de ye an bɛna lajɛ an bɛ cikan waleya cogoya min na ni olu y'a fɔ u b'a waleya cogoya min na olu de bɛ se k'a fɔ a musaka bɛ bɛn nin ma n'a musaka bɛnna min ma gouvernement kan ka lajɛ ko musaka bila ka disposition na a bɛɛ ka kɛ jɛlenya na a bɛɛ ka kɛ transparence kɔnɔ a bɛɛ ka kɛ fɛn kɔnɔ an b'o de nɔfɛ n'o kɛra maliyɛnw bɛ sigi ka kuma ni maliyɛnw b'a dɔn k'a fɔ o bɔli sen na a kɛlen don a ɲɛ ma nin yɔrɔ nin ye nin wari nin ye nin yɔrɔ nin ye maliyɛnw yɛrɛ ka ko ye nin ye nin ye nin ye nin ye a b'a sɔrɔ a tɛ se ka nin bɔ hali n'a ye nin bɔ a bɛ ku maaw fɛ parce que u b'a dɔn ko miliyari 2 ni 1 o tɛ foyi ye jamana jɔli la jamana san 10 na san 20 na san 4 na a kana dugu mɔgɔ si ma nin ko in caman cɔrɔna kunna an tɛ bɔ a kɔnɔ ten sa mali cinquantenaire kɛra an bɛ na 60 ans na an bɛ na 100 ans sɔrɔ 100 sɔrɔ san 30 san 40 kɔnɔna na o bɛ mali ɲuman sɔrɔ an b'a fɛ o ka sɔrɔ mali ye cogo di malidenw bɛ cogo di o bɛ bolola bi de ani ka bi ko ɲɛnabɔ bi ko bɛ ɲɛnabɔ dɛ yanni bɛ bi ko ɲɛnabɔ i kana dingɛ tigɛ ka bila i kɔmɔgɔw ɲɛ ka n'i b'a dɔn jamana bɛɛ jɛra n'a ye k'a fɔ an b'a fɛ jamana ka taa nin dangan kan dangan nin ye mun ye mun bɛ sɔrɔ yen mun bɛ kɛ yen an bɛɛ bɛ taa k'a ɲɛsin o dangan kan ka baara kɛ k'a ɲɛsin o ma a ka ca ala fɛ an bɛ mali ɲini an b'o de sigi sen kan o mali nin o bɛ se ka ko caman ɲɛ malidenw ye y'a fɛ kalanko kɛnɛyako mara siraw a bɛɛ lajɛlen bɛ jɛya an ka sɔrɔ siraw o bɛ k'an ta ye cogoya min na o bɛ développer kalan bɛ kɛ cogoya denmisɛnninw bɛ baara sɔrɔ cogo di ka kɛ yan bɛɛ ka dama kɛ baara degi na balan na bɛɛ ka dama kɛ jamana sɔrɔw la sɔrɔ min kɛra a ka kɛ bɛɛ sɔrɔ ye a ka kɛ bɛɛ filiwa ye an b'o de nɔfɛ jamanadenw b'o de nɔfɛ k'o de sigi sen kan an ka lakana bɛ kɛ cogo di an k'an ka lakana k'an ta de k'an ta an ta a ma nɔgɔ dɛ a bɛ se ka san dama dɔ ta mais an ka don an k'an ka bila sen kan musaka min kan ka don a la an k'o don a la n'i y'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ jɛlenya la n'i y'a ye k'a fɔ wari kelen bɛ don a la a bɛ dɔn fɛn kelen bɛ san la équipement la a bɛ dɔn tout ça n'a kɛra milliard ni maliyɛnw b'a bɔ k'a di parce que u b'a dɔn a kunna ye min ye a laban ye min ye a yɛrɛ y'o de ta ye olu n'u kɔ donc ni ko kɛra jɛlenya la n'an ye ɲɔgɔn faamu ko la n'an ye sira ta k'a fɔ ko karisa ka ko karisa ka ko an ko to yen an ka mali sira ta mun bɛ mali bi kɛ mun bɛ mali sinikɛnɛ kɛ mun bɛ mali sinikɛnɛ kɔ kɛ n'an y'a dɔn k'o sigi sen kan a ka ca ala fɛ ala b'an dɛmɛ o sira la donc ne bolo kuma nin a kan ka kɛ a bɛ mago ɲɛ a kan ka bɔ ni an b'a fɔ min ma jamana ka agenda jamana b'a fɛ ka kɛ cogoya min na ka tɛmɛ sira ninnu fɛ ka san sɔrɔ ka yiriwa sɔrɔ jamana ka agenda de y'o ye n'a bɛn n'o la an bɛ se k'o sira ta maintenant n'a ko wɛrɛw donna a kɔrɔ ayiwa o ye dɔwɛrɛ ye ko wɛrɛw man ka don a kɔrɔ bɛɛ k'i don jigi ka k'i ka miliyari n'i ka an b'a fɔ français la min ma calculette bila ka mali calcul ta an b'o de ɲinina bibi in na ka kɛ mali ye ka don mali ye an ka dɔn k'a fɔ jamana nin a tɛ to tan k'a tɛ to tan f'an ka jɛ ka kuma an ka sigi ka kuma ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye kɛlɛ minnu daminɛnen don k'a ɲɛsin gouvernance ko la ka ɲɛsin jamana nafasɔrɔ siraw jamana ka sɔrɔ tarakili ni fɛn ninnu ma a ka ɲi a kan ka kɛ sariya kɔnɔna la mais an ka dɔn k'a fɔ jamana min kɔnɔ n'o tarakili tɛ ko ye dɔ b'a kɛ bɛɛ b'a dɔn ko a ka sɔrɔ tɛ a kɛ sɔrɔ tɛ a ka sɔrɔ tɛ a bɛ ka kɛ maa si tɛ fɛn fɔ maa si tɛ kuma ni bi dɔ kɛra la karisa de ko karisa de ko o du bɛɛ jɛra min na f'an ka sigi ka kuma an ka dɔn fana k'a fɔ maa ladiriw bɛ jamana ni kɔnɔ yan nɔ minnu b'u ka baara kɛ jɛlenya la minnu b'u ka sɔrɔ kɛ jɛlenya la i y'a faamu donc o kɔrɔ ye k'a fɔ an bɛ se ka ko kɛ ka sigi o ko ninnu kan yan nɔ mara ka fani cogoya min na maramɔgɔw ka dɔn minnu bɛ mara la k'a fɔ ko tigi b'u la u t'u yɛrɛ ye u tigi ye jɔn ye u ye maradenw ye u ye cidenw de ye cikan de don u la u k'o de waleya n tɛ se ka waleya u k'a fɔ maradenw tɛ se ka waleya
ni se ka waliya maradenw fana ka dɔn k'a fɔ élection bɛ se a bɛ kɛ jɛlenya la a bɛ kɛ ko bɛɛ la minnu bɛ se ka kuma bato minnu ma se ka jamana ta ɲɛ u b'olu bila u bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta an t'a la woyo t'a la an ka sariya sunba an b'a fɛ ka min don a kɔnɔ an ka don a kɔnɔ ni y'an ta ye an b'a yɛrɛ dɔn min na voilà ale tun b'a fɛ ka nin de f'i ye. président yanni ka bɔ kuma na i ye hakilinabaw fo an lamɛnbaaw n'an filɛbaaw caman bɛ u yɛrɛ ɲininka tuma dɔw la e dun ye ɲɛmaaya kɛ ka tɛmɛ premier ministre ya ni hakilina in tun tɛ la waati wa. waatiw tɛ kelen ye o ni sigikafɔ ninnu caman kɛra o waati ninnu na mɔgɔ hakili t'a la o an ma forum sur l'éducation kɛ wa forum de l'éducation bɔra n'a ye an y'o kɛ états généraux sur la corruption kɛra n'i y'a mɛn ko politique de santé CESCOM ninnu sera ka san sɔrɔ fo kana bi centre de santé de référence la n'olu bɛ kɛ ka bi hôpital de district ye c'est parce que sigikafɔ de fɔra ka plan décennal dilan ka plan quinquennal dilan bɛɛ ka sigi k'a fɔ ka bɔ cercle la ka fɔ sanfɛ bɛɛ bɛnna n'a ye kabini kɛra ten fo kana bila bi la gouvernement si ma bila kɔfɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ o de y'a to bi peut-être an bɛ se ka fɛn dɔ fɔ fɛn dɔ b'a tiɲɛ hali bi an ka kɛnɛya ko la mais k'a fɔ ko kɛnɛya fɛnw ma sigi fɛn tɛ yen sisan min bɛ se ka to an ka taa fɔ ɲɛfɛ o bɛ se ka kɛ olu bɛ yen nɔ an b'a améliorer an bɛ fɛn bɛɛ kɛ assurance maladie obligatoire a nan'o de kɔnɔ amu a nan'o de kɔnɔ a tɔgɔlaw bɛ yen kana sira fɛ donc o kɔrɔ ye k'a fɔ an ye o kɛ an y'a dɔn k'a fɔ fɛn fɛn n'a min y'a bɔra duguma ka yɛlɛn ka bɛɛ ɲininka la bɛɛ k'i ta fɔ a la ka se ka fɛnw sigi o kan ka programme kɛ olu caman de ye nɔ bɔ o de n'i ko n'an ye premier ministre kɛ ka ministre kɛ nin y'a dɔ ye an ye misali sɔrɔ a la k'a fɔ n'an ye nin ko ninnu kɛ ka k'an ta ye maliyɛn bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ gouvernement si tɛna min b'a fɔ k'i b'a bila i b'a lajɛ i b'a améliorer de ka dɔ fara kan mais i t'a bila an b'o de ɲini o de bɛ jɛnɛba jɔ jamana jɔ dɔɔni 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 mais n'i nana bi o y'a tila yan n'i nana a ko nin tɛ foyi ye ne b'a bila ne b'a ta jamana tɛ kɛ tugutigiw baribari ye an tɛ bɔ a kɔnɔ la f'an ka bɛn fɛn dɔ de kan minnu ye jamana jɔsenw ye an ka école ta an k'an ka éducation ta n'an ma kuma quoi an ka éducation ye min ye an ka école kan ka kɛ min ye o kɔnɔna la i y'a faamu a bɛ gɛlɛya a bɛ gɛlɛya jiko bɛ ten fɛn ko bɛ ten k'a fɔ ko kumaw fɔra kumaw kɛra nin kɛra non mais ni gɛlɛya bɛ hali bi c'est que peut-être kuma minnu fɔra a ma faamuya ou peut-être a fɔcogo ma bɛn ou bien peut-être dɔ y'a jɛ yan an k'an sigi k'olu lajɛ min y'a jɛ mun y'a jɛ mun y'a to nin ma kɛ o bɛ mun tiɲɛ jamana ye jamana caman kɔnɔ o kɔni y'an ka miiriya ye hali ni constitution wulila il faut que dialogue participation dɔ ka sɛbɛn a kɔnɔna la jamanadenw mago bɛ ka kuma ka kuma ka taa député gansan sugandi o tɛ o u mago bɛ k'u da ka don kuma la M5 ka révolution citoyenne o y'o de ye jamanadenw da ka don kuma la kun tɛ ti kuntigi kɔ an ka kuma an k'an ka mara dacogo lajɛ kuma ni tuma an ka kuma kan d'a ma min b'an fɛ an ka fɔ an ka bilasiraliw kɛ faama fɛn fɛn bɛ o kɛ k'i ɲi kɔsew ma k'o ta i bolo i bɛ se ka ko kɛ jamana ye parce que i ɲɛma de ye i tɛ jabaratigi ye i ye ɲɛma de donc ne b'a fɛ k'a fɔ kɔnɔna la fɛn fɛn ye kuma ye fɛn fɛn ye ka ɲɔgɔn faamu fɛn fɛn ye k'a fɔ an ka baara kɛ k'a kɛ n'an falen ko dɔw kan an ka se k'olu sigi sen kan n'i ye défense ta n'i ye sécurité ta jamana bɛɛ la a sigilen bɛ consensus de kan parce que mɔgɔ kelen ta tɛ gouvernement kelen ta tɛ jamana de ta don an b'a fɔ o de ma institution militaire institution sécurité jamana de ta don donc ni jamana ta don baara kan ka kɛ ka ɲɛsin ka jamanadenw kunnafoni hali classe politique ka kunnafoni gouvernement kana kɛ komi n'a sɔrɔ a kelen de ta ye sécurité ko ye a kelen de ta ye défense ko ye an bɛɛ de ka kan la janko an ka sɛmida suguba kɔnɔ a fɔra ko obligation don an bɛɛ ma donc mun don kuma dɔw bɛ se ka fɔ fɛn dɔw bɛ se ka yira sira dɔw bɛ se ka ta ka sɔrɔ min ni sécurité défense tɛ ɲɔgɔn sira la min ni foyi tɛ ɲɔgɔn sira la n'i taara sisan internet kan maramafɛn fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ da sɛbɛnnen don a bɛ se ka min kɛ a bɛɛ sɛbɛnnen don dogoli b'o la tuguni mais ne y'a san a da sɛbɛnnen don k'a fɔ n b'a san mais i b'a don i ka opération kɔnɔna la cogoya min na a bɛna mun kɛ i bɛ type d'armement min d'a ma o kɔni ye sécurité défense mais a san cogo a san wari o kan ka dɔn a bɛna kɛ min a kan ka dɔn a bɛna baara min kɛ an ka jamana ye a kan ka dɔn an b'an ka sécurité lawuli cogo min o kan ka dɔn an b'an ka défense lawuli cogo min o kan ka dɔn parce que an bɛɛ de b'a kɛ an bɛɛ de b'a fanga dɔ fɔ n'i y'a mɛn sɔrɔdasi kɛ a fanga ye min ye ko jɛgɛ fanga ye ji ye sɔrɔdasi fɛ kɛ a fanga ye jamanadenw de ye. président classe politique dɔw kɔni kelen don ka muruti fanga da bi k'a fɔ k'olu tɛna taa sigi ka fɔ la o tɛna kɛ majɛ belebele dɔ ye sigi ka fɔ in ma wa.
n'o de fie sisan ngan bɛɛ ka faamu ka fɔ waati dɔ bɛ se an ka sɔn ko dɔ ma o waati sera nin kɛra an ta kunu nin bɛ ka kɛ tan bi an kana taa sira fɛ o tɛ foyi jɔ an ka lajɛ dɔrɔn a bɛna mun ɲɛ jamana ye a bɛna jamana bila sira jumɛn kan a bɛna jamana sinke ka sinikɛnɛ kɛ a bɛna jamana bɔ ni lahala n'an y'o lajɛ ka taa sigi tuguni ka kuma o man ka kɛ basi ye mɔgɔ si ma mɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ fana ko sigi ka kuma a bɛna kɛ fɛn ye min bɛ tɛmɛ sira wɛrɛw fɛ a man ka kɛ sira nin n'o ye jamana ka ɲɛta ye jamana ka sinsin ani jamanadenw ka lakana ye n'o tɛ bi gɛlɛyalen dɛ e bɛ examen kɛ a bɛnna ɲɛna mɛ yɔrɔ caman bɛ yen examen ko kuma tɛ yen examen ko kuma tɛ yen ka bɔ i ka so da fɛ o kuma tɛ yen ka t'i ka foro la o kuma tɛ yen an t'a lajɛ an bɛɛ bɛ mobiliser cogo di nin n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ se k'o kɛ mɔgɔ si tɛ ban kuma ma n'an y'a ta duguma ka yɛlɛ mɛ n'an y'a kɛ politiki ko ye ka taa politiki sira fɛ an tɛ ɲɛ y'a la dɛ an ko siraw bila an ka dɔn k'a fɔ jamana ko don mali ko don bɛɛ ko mali bɛɛ ko ne ta ye mali ko ye bɛɛ ko an ka mali bila sanfɛ gɛlɛya bɛ min gɛlɛya tɛ yen wa président i ka kuma laban ye jumɛn yan'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ parce que i sɔrɔ ma nɔgɔ an bolo tuma dɔw la ne y'an sɔrɔ tuma dɔw la a ka d'an ye ka se ka baro sama n'i ye kosɛbɛ nka i ka kuma laban ye jumɛn ye ne k'i se ka min fɔ o y'a ye k'a fɔ an ye occasion caman cɛ an ye occasion caman cɛ mɔgɔ caman min tɛ ne u kumana u ye siraw yira u y'a refondation ko fɔ parce que mɔgɔ bɛ refondation fɔ yɔrɔ min na o kɔrɔ ye k'a fɔ ka kow furanfan ka fura bɔ fɛnw ɲɛ o tɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ ko fɛnw sigilen bɛ min kan a yɔgɔyɔgɔ la an k'a lajɛ an bɛ kuma kan cogo di an k'a lajɛ an b'an ka fɛnw sigi mun kan tuguni a ka se ka san sɔrɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ an k'an sigi an b'an ka démocratie lakuraya cogo di a ka k'an ta ye an k'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o y'a fɔlɔ ye a filanan an b'an ka gouvernance lakuraya cogo di mara ka kɛ jɛlenya la mara ka kɛ tilennenya la jamana ka fo jamana ka nasɔrɔsa jamana ka fɛn a ka kɛ farin to ye bɛɛ ma ni mɔgɔ min b'o faamu ɲangili min kan ka kɛ o ka k'o kɔnɔna toujours sariya sira kan an b'an ka politiki lakuraya cogo di politiki mɔgɔw bɛ se ka falen cogo di ka sira ta min ye jamana jɔli sira ye min ye jamana hami ye ka politiki bila fɛn kɔnɔ danbe bɛ min kɔnɔ n bɛ nin fɔ bi n bɛ nin fɔ sini ayi an k'olu dabila jamanadenw ka confiance kana ani jamanadenw yɛrɛ fasoden ɲuman an bɛ an ka citoyenneté an b'a lakuraya cogo di fasodenw jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye faso fanga tantonni la u kan ka mun sɔrɔ fango fanga ka baara la ne taa ni fɛnw donc an kan ka sigi ka ni fɛn de fɔ n'an y'a tepe ka tori ka taa ka ɲɔti ka taa nin bɛ sɔrɔ k'a fɔ bi nin bɛ sɔrɔ k'a fɔ sini a tɛ se ka kɛ tan an ka don tan an ka bɔ tan an bɛ taa min ta o la mali bɛ ka kolokolo dɛ mali bɛ ka kolokolo dɛ donc bɛɛ ka kow jiji nɔgɔri an ka dɔn k'a fɔ nin kuma nin a bɛ se ka fɛn caman ɲa ye ka n'a y'a sɔrɔ an y'a bila minan kɔnɔ dɛ n'an y'a bila minan kɔnɔ n'an bɛnna n'a ye ka bila o minan kɔnɔ ala b'an dɛmɛ ka sira sɔrɔ min y'an ka sira ye an dalen bɛ sira min na an sɔrɔlen bɛ sira min na mɔgɔ tɔw fɛ ka dɔn jamanadenw fana tɔw b'a dɔn k'a fɔ mali ye nin sira ta a bɛ nin sira de kan a jɔlen don a kan a bɛ ka baara k'a kan a bɛ dɛmɛ a mago bɛ dɛmɛ min na mɛ a tɛ dɛmɛ di na donc ne b'a fɛ k'a fɔ bibi in na duguma ka bɔ sanfɛ an bɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka kuma an ka dɔ fɔ an ka se ka jamana dɔn a kan ka taa sira minnu fɛ an k'olu fɔ min man ka bɛn an k'olu fɔ an man ka segin ko minnu kɔnɔ tuguni an k'olu fɔ ni sariya wɛrɛ kan ka ta ka yɛlɛma pour que o sira kana dun tuguni an k'olu bɛɛ ɲɛfɔ bi an ka ko bɛ yɔrɔ min na n'i y'a mɛn i ko kɔ an bɛɛ jɔrɔ la kɔ la jamana de bɛ yen dɛ donc bɛɛ k'i kɔ lajɛ ka sɔn jamana ye ka sɔn n bɛ fɛn dɔw bila bi hali ni jo don n b'a dɔn jo don n b'a bila bi ka na sigi ka kuma bɛn ka se ka kɛ jamana ka se ka ne ka kuma laban ye ala ko nɔgɔya mali ye ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala ka hakili ɲuman ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma ala ka mun d'an ma ala ka sabali bila ala k'an ka jamana kisi ala ka jamana denw kan kulubali